أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuba misiriba jama bɛɛ lajɛlen, site numéro 1 ka taa bila fo numéro 5, o de bɛ yen nɔ fɔlɔ. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo, an bɛ dugawu kɛ aw ye, an bɛ dugawu ɲini aw fɛ. Ala ka an n'aw bɛɛ lajɛlen bɛn sawaba ma an ka ŋaniya an'an ka fɔta an'an ka kɛta la. Ya Rabbi, Ala k'an kunnaja diɲɛ ani lahara. Ala ka hɛrɛ ɲɛsin an ma, Ala ka an fana ɲɛsin hɛrɛ ma. Ala k'an ɲɔni ka bɔ tɔɔrɔ la, Ala ka tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen fana ɲɔni ka bɔ an fana la. Allahuma amin. Ala ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, ya Rabbi. Ala ka dɔnni barakalen d'an ma, min b'an nafa, min b'an kisi, min tɛ taa kɛ ayiwa an coron sabu ye kiyama don na. Allahuma amin. Ala ka garisigɛw fɔni, Ala ka banabaatɔw furakɛ, kalandenw Ala k'u hakili fɔni, ya Rabbi. An bɛ siran fɛn fɛn ye diɲɛ lahara, Ala k'an kisi a ma. Fɛn fɛn ka d'an ye diɲɛ lahara, n'a bɛ bɛn Ala ma, Ala k'o k'an ye. Allahuma amin. Kuranna hɔrɔma kosɔn, kira barika kosɔn, an bɛna tɛmɛ n'an ka walahada ye. Bi ye araba ye, fiqhu don don. Kitabu min bɛ an bolo kɔrɔ sisan, o ye al-muqaddima al-izziya, ni u b'a fɔ muqaddamatu muqaddama. Bon, o de bɛ an bolo, an y'ale daminɛ a ma mɛn. Bon, an bɛ ka kuma yɔrɔ minnu kan sa, toujours babu, an ko kitabu ye babu 11 de ye. Babu fɔlɔ, o ye seniya babu ye, ji kiiriw ani ni sɔfɛn ye i sɔrɔ, i kan ka a wuli cogo minnu na, ani fɛn minnu jaati sɔfɛlen don, fɛn minnu jaati ka seni, seliji kiiriw, janabako kiiriw, tayamamiw, nin bɛɛ lajɛlen de bɛ don seniya hukumu kɔnɔ. O kuma babu fɔlɔfɔlɔ kɛrɛkɛrɛ la ni o ye. Kuma halisa an bɛ ka kuma yɔrɔ minnu kan, fɛn minnu jaati ka seni ani fɛn minnu jaati sɔfiyalen don. Segi tɛmɛnen na, walahanda tɛmɛnen na, an kumana o kan ani walahanda min dara o kan. Bon, bi walahanda, bon, fɛn minnu jaati sɔfiyalen don, mais sariya bɛ yafa a ma, sɔfɛn don, mais n'a y'i sɔrɔ nɔgɔya kosɔn, sariya bɛ yafa, a koli t'i ka wajibi ye. Bon, kuma lasurunya, o de ye bi thème ye: al-ma'fu wa anhu min an-najasat, yafa kelen don sɔfɛ minnu ma, o de ye bi thème ye. A ko fasilun, nin ye faranfasiya ye: yu'fa, o bɛ yafa, an yasiri dami, joli fitinin ma, mutlaqan, joli fasugu bɛɛ lajɛlen, joli cogoya bɛɛ lajɛlen, joli qualité bɛɛ lajɛlen, joli o joli n'a ma caya, n'a y'i ka fini sɔrɔ walima n'a y'i farikolo sɔrɔ walima i bɛ seli fɛn min yɛrɛ sanfɛ, n'a y'o sɔrɔ, sariya la a koli t'i ka wajibi ye. Joli fitinin ye hakɛ jumɛn ye, a bɛ n'o fɔ ɲɛfɛ. Bon, n'a ko mutlaqan, cogoya bɛɛ lajɛlen na, o laɲini ye fɛn min ye, a bɛ n'o fɔ. A ko a ani n kan bɛ de sawa'un, a bɛɛ kelen ye, a ka kan kana dama haidin, a kɛra hidisu joli ye wa, muso ka laada joli, ni muso tɛgɛ donna ji la, a bɛ joli min bɛ na, u b'a fɔ a ma ko damul haid, a kɛra o joli ye sa wa, aw nifasin, walima a kɛra bange joli ye sa wa, ni muso jiginna, joli min bɛ na, a bɛ fɔ o ma ko nifas, a kɛra joli ye sa wa, aw mayitatin, walima a kɛra jifa joli ye sa wa, joli fasugu o fasugu, madama n'a ma caya, sariya la a koli t'i kan wajibi ye. Ra'ahu fi salati, a y'a ye seli la sa wa, aw kharijaha, walima seli kɛnɛma la, o kɔrɔ walima a tɛ seli kɔnɔ, i y'a ye k'i to seli la, i tɛ seli la, a bɛɛ de ye kelen ye. Min jasadihi, a y'a y'a farikolo la sawa, aw ghayrihi, walima farikolo tana, a bɛɛ de kelen, a koli t'i kan wajibi ye.